maintenant jamana foroba fɛnw karamɔgɔkɛ kuma bɛ ne n'i y'a lajɛ la défense nationale jamana armée ye jamana foroba fɛn dɔ ye police nationale ye jamana bien public dɔ ye l'air an bɛ fiɲɛ min sama o ye jamana bien public dɔ ye bon n'a fɔra ko éducation santé ko nin bɛɛ ye jamana bien public ye musaka dɔ de kan ka sɔrɔ ka don o da fɛ walasa u ka baara ka kɛ a ɲɛma ko dɔ de fana bɛ yen ni 100 milliards dira ko ka kɛlɛkɛminɛ san k'a di sɔrɔsiw ma 100 milliards dira ko ka ranjɛsi ni marifakisɛ san k'a di sɔrɔsiw ma 100 milliards dira ko ka sɔrɔsiw bɛ patrouille kɛ ni carburant min ye ko k'o wari bɔ a la ko dɔ fana de b'o wari ta ka a yɛrɛ ka denbaya mako dilan ni o ye ka sigidalamɔgɔw corrompu ni o ye ni o armée binna juguw bolo don min na u bɛ sɔrɔ ka bɔ armée bɛ tan a donna tan a bɔra tan kɛlɛkɛminɛn dun tun ma san a ma san a wariw dunna de n bɛ mun de f'i ye o la m'a f'i ye jamana nafolo suyɛnbaga a b'a tigi kunna ko jamana tɛ taa ɲɛ parce que a b'a kunna cɛ hali n'a ye nin armée in dɛmɛ cɛ a tɛ taa donc danga tɛ ne bɛ n ka n yɛrɛ nama dilan nin fɛn in na fɔlɔ a ko tɛ taa yɔrɔ et puis jamana falenna a caman ɲinɛ ma siga yɛrɛ t'o la u tun b'a kɛ kunun jama tɛ bɔ a kalama parce que o wagati corruption kun ɲɔ ɲɛlen don nka u ɲinɛna k'a fɔ ko jamana falenni ko kuma min bɛ sen na ko halisa ko kulonkɛ de don donc o la an k'a kɛ k'a lajɛ foyi tɛ bɔ a la. ko mɔgɔ min bɛ sɔn ka sonyɛni kɛ nin fanga in kɔnɔna la a bɛ ne kamana gan dɛ i dun ɲɛ b'a la don o don tigɛ bɛ ka kɛ dɔw la. voilà ni dun ye nin fanga in tagacogo lajɛ an t'a fɔ ko fanga in ka fɛn bɛɛ ka ɲi tout n'est pas rose parce que fanga in mɔgɔ fɛn fɛn filɛ nin ye a bɛɛ ye adamadenw de ye bon u ka erreur b'a jira k'a fɔ ko danfɛnw de don i n'a fɔ nin ni e bɛ cogo min na donc ne fɛ généraliya tɛ mɔgɔ bali fili ma soldat tɛ mɔgɔ bali fili ma bon anw ka jamanaw bɛ misali ta jamanaba minnu kan ni olu jamana minisiriw n'u présidents n'u dirigeants baw y'u ta kɛ u ka dugu nafolo sonyɛni ye ka u yɛrɛ n'u ka denbaya a yɛrɛ wariw bɛ sonyɛ a bɛ don mun na u bɛ taa fɔlɔ u bɛ kurubaw san fɔlɔ k'o bila u mɔdenw tɔgɔ la k'u denw ka kalan k'olu financer tubabu la maintenant maîtresse k'olu ka ko ɲɛnabɔ mobili bɛ san ka di maîtresse ma logements sociaux bɛ d'u ma bassin baw bɛ tigɛ u ye jeliw bɛ sɔn yaya soliyo bɛ wele nin sɔn ani jugu sɔn donc u b'o wari ninnu caman bɛ don o de la wari min kan ka don dɔgɔtɔrɔso la ka dɔgɔtɔrɔso la équiper o wari tɛ sɔrɔ donc o la n'o kɛra n'o tigilamɔgɔ yɛrɛ banana f'a ka taa furakɛ kɔ kan siga t'o la y'a ye n'o tigilamɔgɔ ka armée coronna f'a ka taa tubabu armée wele n'o tigilamɔgɔ ka kalan coronna f'a ka taa a ka denw ka miliyɔn sara kɔkan kalanw na donc a bɛ kɛ sababu ye jamana bɛ dafiri bon ni jamana marabagaw kɛra sonyɛnikɛlaw ye waatiw la mɔgɔ minnu bɛ na olu kɔfɛ olu kɛlen ka dingɛ sen ka bila olu de ɲɛ donc aw bɛ na aw bɛ coron n'aw coronna ni population m'a fɔ ni hakili ye olu b'a fɔ ko non ko aw nana k'aw dɛsɛra ka taa sɔrɔ o tɛ dingɛ de sennen don ka bila f'aw k'o dingɛ lafa ka sɔrɔ ka jɔli k'a kunna baara nɔgɔn tɛ est-ce que ka faamu yala ni tubabu ninnu